An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya m'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko caisse de microfinance kɔndo jigima ni ale ye cakɛbolo ye min bɛ fantanw ka wari mara ani ka juru don fantanw na minnu bɛ fɛ ka baara dɔ bila sen kan. Ale kɔni i n'a fɔ a b'a kalama a bɛ san damadɔni bɔ sisan ale bɛ gɛlɛya kɔnɔ o gɛlɛya kɔni na maa caman ka wari kɔni bɛ yen minnu kɔni dɛsɛra k'u ka wari sɔrɔ dɔw ka miliyɔnw bɛ yen dɔw ta bɛ yen min t'o bɔ nka ninnu bɛɛ si ma se k'u ka wari sɔrɔ ninnu si ma se k'u ka wari sɔrɔ ka d'a kan kɔni ko nin yɔrɔ in wari in kɔni taara yɔrɔ min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Ninnu maa damadɔ kɔni wulila kunun ne k'u kun da direction nin yɔrɔ in direction générale kan olu tun ka laɲini de ye ka directeur yɛrɛ ye ni a bɛna ɲɛfɔli min k'olu ye k'olu ka wari a bɛ bolo jumɛn kan wa k'olu bɛna se k'u ka wari sɔrɔ cogo di ani fɛnɛ kɔsa in na gouvernement y'a jira k'a fɔ kɔni ko minnu microfinance minnu bɛ gɛlɛya la ko wari bɛna di u ma walasa u bɛ se ka marché tuguni cogoya min na. O mɛnni kɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni k'olu fɛnɛ tun bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn de ko olu ka wari kɔni a bɛ bolo jumɛn kan ka d'a kan ko o ko fɛnɛ o bɛ sen na. Ninnu selen direction na ni directeur ma se ka ɲɔgɔn ye nka o ni yen baarakɛla dɔ ye ɲɔgɔn ye ni o ye chargé du contentieux ye olu kɔni o kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko baaraw bɛ sen na walasa ko mɔgɔ minnu ka wari bɛ yɔrɔ in na k'o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na nka k'a kɔni t'olu ka bolo kan ka d'a kan ko gouvernement min kan ka wari di tuguni ka se ka mɔgɔw ka wari sara ko o kɔni ko a ma wari labɔ fɔlɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira o la k'a fɔ fɛnɛ ko usine dɔ bɛ yen ni a tɔgɔ ko Nsukala ale baarakɛla dɔw fɛnɛ kɔni olu gɛnna ka bɔ baara la ka d'a kan ko olu kɔni tun ye baarabila dɔ bila sen kan a bɛ waati damadɔni bɔ sisan ko o baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u tun bɛ fɛ u ka baara kɛcogo kɔni ko ka yɛlɛma ani fɛnɛ ko ka dɔ fara u ka sara kan. Ninnu kɔni minnu bilala kɔni olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko o kɔni olu ka bilali kun tɛ dɔwɛrɛ ye nin kɔ ko kɔni o tɛ bɛn ka d'a kan baara sariya la mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bila ka d'a kan k'a ye baarabila kɛ o ye hakɛ de ye min bɛ baarakɛlaw bɛɛ bolo. Ninnu kɔni a bɛ waati bɔ sisan olu fɛnɛ bɛ wulikajɔ la cogo min na u bɛ se ka segin u ka baarakɛyɔrɔ la cogoya min na. Direction de l'inspection du travail Segu yen olu kɔni ye ninnu baarakɛla ninnu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka se yen yɔrɔ ninnu na ka se ka u ka hakɛ kɔni sɔrɔ olu y'a ɲini direction de l'inspection du travail de fɛ ko a ka ko bɛɛ kɛ k'i sen don k'i bolo don walasa olu bɛ se ka segin u ka baarakɛyɔrɔ la ni o tɛ se k'o kɛ a ka u ka dossier kɔni k'o di kiiribulon ma cogo min na nin ko in kɔni a bɛ se ka tigɛ bɔgɔ jeninen kan cogoya min na. Hakilina jiginna an b'a yira o la k'a fɔ kɔni ko nin y'a siɲɛ 8 de ye nin baarakɛla ninnu kɔni bɛ taa ni ka segin na nin yɔrɔ in na nka hali u ma se ka ɲɛ kɔni sɔrɔ u ka kɔɲɔw la. Ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka tulomajɔ la.